Ne tɔgɔ Abderrahman Si, ne ye association des jeunes pour la valorisation du coton ne y'o président. Association denmisɛnninw ka jɛrɛjɛko ni tɔn min sigilen don ka pourque ka kɔɔri valoriser n'o ye o président ye. N'i y'a jateminɛ kɔɔri 100 o 100 la an b'a jateminɛ sigiyɔrɔma 2 dɔrɔn de bɛ ɲɔgɔn fɛ. An b'a ye 98 o bɛ taa dugu kɔfɛ. Bon an ye hakili jagabɔ k'o kɛ vraiment o man kan. An y'a ye fɛnɛ kɔɔri ye secteur min bɛ mɔgɔ miliyɔn 4 ta baara la. An y'a ye fɛnɛ usine 94 o de bɛ Mali la min bɛ kɔɔri kɔnɔna la. Olu bɛ aujourd'hui olu bɛ taa mɔgɔ 15,000 fo ka taa mɔgɔ 16,000 ta baara la. Donc an y'a ye o ye fɛn nafama ye fɛn min b'a to dugu bɛ développer. N'i ye dugu dɔw ta k'a jateminɛ kɔɔri bɛ sɛnɛ dugu min na i n'a fɔ Kucala n'i y'olu ta ka Kucala ni cercle caman lajɛ i b'a jateminɛ différence caman b'o la. Kucala yɛrɛ aujourd'hui c'est la deuxième capitale industrielle du Mali. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que usine min bɛ Kucala après Bamako ani ɲɔgɔnna tɛ yɔrɔ wɛrɛ. Donc an bɛ fɛ olu ɲɔgɔnna initiative de ka se ka caya Mali kɔnɔ pour que usine bɛ se ka caya an ka jamana kɔnɔ cogo min na pour que ka denmisɛnninw bɔ chômage la. O ye hakilina fɔlɔ ye. Hakilina filanan an y'a jateminɛ k'a fɔ unités caman jɔlen don i n'a fɔ Fitinɛw, i n'a fɔ Batexo, i n'a fɔ Komatexo u bɛ difficulté o kɔnɔna la. Donc il faut que kɛnɛ ka sigi kɛnɛ min bɛ se k'olu mɔgɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan pour que hakili jagabɔ kɛ olu bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna la olu ka se ka dɔn. Ni mɔgɔ n'i ka bana dɔnna a ka ca Ala fɛ fura bɛ sɔrɔ a la. Sabanan ye min ye o ye gɛrɛni. Gɛrɛni an y'a jateminɛ gɛrɛni kɛlen bɛ problème ye Mali la. An y'a jateminɛ FENAFAP de bɛ Mali gɛrɛni bɛɛ san CNDT bolo. A bɛ se ka t'i jɔ san o san miliyari 30 la. Fɔlɔ gɛrɛni min tun bɛ fili mais bi bi in na o tɔnni yɛrɛ nana jɔ fo 21,000 na. Wa an y'a jateminɛ k'a fɔ vu que o problème de bɛ k'a to industrie tɛ ka se ka fonctionner parce que ni gɛrɛni bɛ yen u bɛ baara kɛ kalo 6 de kɔnɔ kalo 6 la o sigilen don. Maintenant o problème ye jumɛn solution jumɛn de b'o la hakili jagabɔ jumɛn de b'o la. O hakili jagabɔ o problème tɛ se ka sɔrɔ tant que hakiliw ma jagabɔ tant que mɔgɔw ka sigi k'o kuma sɛnɛkɛlaw fara minnu fana b'a bolola baarakɛlaw kan fo ka na se a industrie ma. Forum in an tun ye ŋaniya fɔlɔ minnu kun ta o tun ye baaraw daminɛ fɔlɔ an tun ɲɛ b'a la k'a fɔ k'an b'a ŋaniya ta ka kɛ janvier. An y'a ye janvier kun baaraw kun ka gɛlɛn dɔɔnin parce que o b'a sɔrɔ activité bɛɛ ma sigi sen kan gouvernement aussi ma baaraw daminɛ kosɛbɛ ka ɲa min bɛ se ka permettre acteurs bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan. Donc après an tilala ka hakili jagabɔ an y'a jateminɛ k'a fɔ donc an b'a kɛ mars kalo tile 7 ka na se tile 9 ma. Donc an y'o min décision kɛ an bɔra ka conférence de presse yɛrɛ k'a la en mai pour que ka kuma k'o kan. Donc forum ni Ala sɔnna ma a bɛ kɛ mars kalo tile 7 ka na se tile 9 ma 2019. An b'a kɛ mémorial Modibo Keyita kan. Gɛlɛya baara kɔni taalan ye gɛlɛya ye parce que n'i ko ko i bɛ i da don jamana jɔko la gɛlɛya kɔni bɛ na parce que ka acteurs bɛɛ fara ɲɔgɔn kan pour que olu bɛ sigi ka kuma a baara ma nɔgɔya mais grâce à Dieu an sera k'an débrouiller an n'an ka moyens an y'a essayer ka baaraw caman kɛ o baara kun fɔlɔ kɛra cogo di an bɔra Bamako yan an taara se Kucala ani industriels kumana ani acteurs kumana ani artisans kumana an bɔra yen nɔ an taara Segu ka bɔ Segu ka taa Sanakɔrɔba an tun y'a ŋaniya ta ka taa dugu wɛrɛw la min fɛnɛ t'olu ye ka se Kitaw la ka se Buguni na ka se Sikaso ninnu na ani ka se Mali kɔfɛ jamanaw kan parce que Mali bɛ taa gɛrɛni san olu yɛrɛ bolo pour que acteurs bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan mais tiɲɛ yɛrɛ la an ka musaka min tun b'an bolo pour que k'o baara kɛ an ka se ka kɛ an sera ka dugu min kɛ o ye Segu ani Kucala ale ni Sanakɔrɔba pour que k'olu acteurs kɔni fara ɲɔgɔn kan mais an kɔni an ye ciw lase. Gɛlɛya filanan ye min ye o musaka ye pour l'instant musakaw kɔni promesse kɔni taara ɲɛ mais tiɲɛ la an m'a sɔrɔ. Donc an bɛ wele ma da mɔgɔ minnu tun ye promesse ta ka fɔ k'u b'an dɛmɛ an b'a ɲini u fɛ n'an sera ka dɛmɛ sɔrɔ joona o b'an permettre ka organisation dilan ka ɲa. An b'a ɲini an ka ministres fɛnɛ n'u bɛ taa rencontre internationale la jamana kɔfɛ u k'a essayer u k'an ka fini don. An y'a ye k'a fɔ ko Burkina b'o o caman kɛ Burkina jamanakuntigi a mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ faso dafaniya la tiɲɛ la an fɛnɛ bɛ keleya dɔɔnin o ko la. Donc an fɛnɛ bɛ fɛ ka weleweleman lase an ka son excellence Ibrahim Boubacar Keïta ma a n'a ka jamaw a n'a ka gouvernement a n'a ka conseillers n'o y'a sɔrɔ n'u bɛ bɔ ka taa Mali kɔfɛ u k'a essayer k'an ka jamana fini don
o bɛ kɛ sababu ye hali bi jamana bɛ kodɔn jamana bɛ taa ɲɛ minnu fana b'a dilan a bɛ kɛ sababu ye olu fana bɛ sɔrɔta sɔrɔ minnu fana bɛ baara kɛ nɔ a bɛ kɛ sababu ye olu fana b'u ka famille ta en charge o de kun y'an ka wele wele ban ko ye